kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la En Balma, on est kunafolié Kabo, commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kada kan 2026 hiji ko Saudi claimé ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan sinkadi de ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum la sharika lak ce monde en Festival Gilia de Volaille, Nenia Tako Foloi, Kamamafon, Nyanama, Anou Oudjeni, Chiew, Kamiou, Pigeon, Lokulubau, Tongonou, Konosogontu, Dugu, Fatase Kai, Nani Wanauma. A Parabella Jelin, Labena, Association Tom Dollar, AMSTD, Ani Radio Kleduka, Barakanyuan Konala. Nitako Foloi, avec Damne, Novam Kalot, Lemwani Woro, Kafuri, Atli Bisaba, Samba Fla, Ani Mogani Duru, Terrain Shaba, Ninfleni, Lafiabu,
a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la. Aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye, aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye, siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw, aw kana sigi cogo si la. Aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille. Ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la, a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76. Bilakasuma o tere man ɲi, a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ. Ni Festival Grillade de Volaille a denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye, président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ. A denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye, promotrice lycée Bedi Kunanji. Mbadeu, Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ, nin ye a tako fɔlɔ ye. Aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma. Aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71. Ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ. A siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, baganmara, jɛgɛmɔ, vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ. I wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD. Ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale, incinération artificielle animale ma, i bɛ se ka taa ye. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye. Min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale, o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ, sabula min ye baganmara, jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la, i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47. Min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ. N'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ, Jules Jean B. Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye.
lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su ka kɛ ni aw sigiyɔrɔw cogoyaw ye bi su in na an ka kunnafoniw ye kunnafoni telimanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka min ye kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye ka ɲɛ Falaye Keyita ale kɛlen don k'a bila bɔlɔ la n y'a dɔn bi réseau a ma ɲagami fɔlɔ dɛ a tɛ ten kosɛbɛ Falaye maa caman taara n'a ka telefɔni dilanyɔrɔ dɛ telefɔnitigiw kɔni y'u minɛ k'u lalɔgɔ ka tila k'u bila u nɔ na yen ten k'a sɔrɔ réseau yɛrɛ de man ɲi Falaye an da yɔrɔ ka ca bi dɛ nka an b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ an ka jamana in Falaye a mara man nɔgɔn Mali Mali mara man nɔgɔn bɛɛ de ko gouvernement kuma dɔ yɛrɛ bɛ yen ko aw ka mɔgɔw ne ko cogo di ko k'aw de ka mɔgɔw tɛ n ko ayi Mali mɔgɔw de don Mali ɲɛmɔgɔw de don Mali jamanadenw de don Mali fasodenw de don Mali kɔnɔdenw de don minnu ye ŋaniya ta k'a fɔ sira dɔ bɛ yen n'an y'o ta an bɛ k'an yɛrɛ ye Falaye wa ni fɛn dɔw bɛ yen n'an ma olu faamu filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na gouvernement ko gouvernement Falaye gouvernement tɛ se ka diɲɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ dɛ n t'a dɔn ni hakili b'a la a ɲɔgɔnlama tun bɛ IBK waati kamalen dɔ bɛ t'i firi ka t'i bɔ k'i bin ka wuli k'i jɔ ko nin bɛɛ IBK de nɔ ye fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔw nɔ ye dɛ an yɛrɛ ka to k'an jija fɛn dɔw la n'o tɛ a bɛɛ se tɛ gouvernement ye hali n'a se b'a ye a tɛ se k'a kɛ forobataw a kan ka olu de sinsin k'olu sigi sen kan k'o damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen i taara kɛnɛyaso la i ka se ka furakɛ ni furakɛli min ye fu ye i taara kiiritigɛyɔrɔ i ka kiiri ka se ka tigɛ ka ɲɛ i ka se ka kalan ka ɲɛ i ka se ka furakɛ ka ɲɛ i ka se ka balo sanyɔrɔ sɔrɔ i ka se k'i ka taa ni ka seginw kɛ lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ baara minnu bɛ sen na nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u ɲɛsin fɛnba minnu ma o ye olu ye nka fɛn o fɛn gouvernement de ye nin kɛ tan gouvernement de ye nin bɔ tan i sigilen don la jiwo bɛ taa n'i ye ka gouvernement to a ka so dɛ Falaye gɛlɛya min filɛ an dala nin ye an ye fɛn damadɔ y'a la olu kan ka sinsin a fɔlɔ ye mun ye an ka jamanaden fanba tɛ sɔn aranajɔli ma nka sen ta aranajɔli yɛrɛ tɛ dɛ den ta ye ka taa si ka tile o yɛrɛ de ye sen ta ye a nana ni mun ye o ye majigin ye i dusu bɔra cogo cogo taji t'e bolo a t'i kɔfɛ maa bolo a t'i ɲɛfɛ maa bolo i na se i ni bɛrɛ bɛ i yɛrɛ ma ka maaw layɛ k'i yɛrɛ layɛ k'i jɔ a sabanan ye mun ye Falaye o ye sabali ni muɲu ye ani ka ko to ɲɔgɔn ta la ne kɔni ye min ye o ye o ye Falaye ɲɛ b'a la taji feere ko in ne ka fantan feere don n t'a dɔn min don dɛ mɛ ne kɔni ka jateminɛ don e yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko n taara dugu n ye dugu kuruba bi Falaye ye min y'a kɔlɔsi kosɛbɛ station fitinin minnu bɛ yen ni pɔnpu 2 ni 3 b'u kɔnɔ a tilancɛ si tɛ feereli la u kɛlen don ka mana don u kun na anw dun filɛ anw moto taxitigiw anw girinkajɔkɛlaw olu ye anw ka station de ye ne bolo gouvernement kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ Falaye olu station cinin ninnu u ka dɔ d'u ma u k'a feere walahi n'u ye olu don feere la sisan aranjɔli bɛ dabila parce que mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ dɔrɔn k'i jɔ k'a ta ye ka continuer mais mun filɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan yarawali kɛrɛfɛ k'a bi ko daminɛna fo bi olu ma dayɛlɛ yɔrɔ buteli kɔni tɛ butelitigiw olu sara de o olu kɔni ɔnzɔnfini donc station minnu bɛ yen pɔnpu 3 ni 4 b'u kɔnɔ ou bien a bɛ minnu finifana tan cogo in na yen Falaye k'ale y'u ka dɔ k'u kun koyi n'u ye dɔ k'u kun mankan caman bɛ ka kɛ bi a bɛ nɔgɔya nka station yɛrɛ caman de bɛ yen ani essence feere yɔrɔ kɔrɔ caman de bɛ yen olu bɛɛ datugulen don bi
bon yɔrɔ an y'an ka budɔnko kuma fɔ ka dɛsɛ u tɛ k'an jaabi budɔnko la bon a dun gɛlɛya ye min ye Fala ye i yɛrɛ ye Sulu Bajɛ lamɛn a sɔrɔ Sulu Bajɛ a ma dogo a ko olu kɔni nin yɔrɔ de bɛ kɛ budɔn kɔnɔ olu ka baarakɛla de ye budɔn ye budɔn tɛ se ka bɔ a la olu fan fɛ nka komi u ni gouvernement bɛ kuma na an bɛ dugawu kɛ Ala k'o ɲɛnabɔ Fala ye an y'a ye k'a fɔ gouvernement a ko école bɛ taa ko école bɛ taa ntɛnɛn ye an ma ban an sɔnna nka Fala ye école bɛ taa ntɛnɛn a datugura Mali fan bɛɛ de a kan ka taa Mali fan bɛɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ Fala ye delili yɛrɛ don u k'u cɛsiri u k'u jija u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kan hali bi Kucala tɛ ka bɔ a nɔ na koyi Fala ye Segu jɔlen don kak Moti ka jugu o ye Baɲangara ka jugu o ye sanw ani bilaw Fala ye cogoya foyi de tɛ yen mɔgɔw kɔni y'u ta kɛ Ala minɛ ye nka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ tigɛ cogo sugu bɛɛ la Fala ye yanni kalanta in cɛ taji dɔ ka taa toni u fana ka yɔrɔ la u ka se ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ o ye anw ka laɲini ye o ka di anw ye o bɛ anw fana kuma diya don o don anw de bɛ wele taji donna Bamakɔ o tuma Moti ta bɛna don jumɛn San ta bɛna don jumɛn Baɲangara b'a sɔrɔ don jumɛn Segu b'a sɔrɔ don jumɛn San b'a sɔrɔ don jumɛn Bila b'a sɔrɔ don jumɛn Kucala b'a sɔrɔ don jumɛn Fanakaw b'a sɔrɔ don jumɛn Fala ye i bɛ nin de mɛn don o don i ka telefɔni kɔnɔ ko yalama ɲina kɛra olu kɔ wa n ko ayi ɲinamakaw kɔ tuma o tuma premier ministre bɔli la a b'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko a yɔrɔw ta bɛ se ka taa cogo min an kɔni b'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija u ka fɛɛrɛw tigɛ u ka dɔ fara u ka sew ka Fala ye ni marabolo ninnu bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ n'o tɛ bi hali ni école taara u tɛ taa dɛ o dun man ɲi gouvernement ka laɲini ye bɛɛ de k'a ta ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ kibaruya telimanw na wari ka baara kɛ ni wari ye bɔlɔlɔ sira fɛ ani telefɔniw fɛ Fala ye o ɲɔgɔn lajɛ o tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi ni sini don fɛɛrɛw sigilen don sen kan sa yaasa a ko in bɛ se ka dɔn cogo di wari baarakɛlaw yɛrɛ fɛ o baara bɛ sen na douane fana ale fana ye kalansen sigi min ye farafinna an fanfɛ bolo douane ɲɛmaa danga n'o yɛrɛ ye an yɛrɛ ka douane directeur ba ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale y'o kalanko kuncɛ bi kalan in b'a to sa douane lakaw ye cogo kura minnu bɛ u la ani baara kɛcogo kura minnu la ka kɛ ni subahana mansinw ye baara in bɛ tali kɛ o la Fala ye gouvernement a ye minisirisow kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don kunnafoni di ma ani jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ka taa se AMAP ni LESOR ni SIGIMA ma u ni minisiri ye ɲɔgɔn ye bi Fala ye k'u ka kuntilennaw kɛ kelen fɔtaw ka kɛ kelen wulikajɔw ka kɛ kelen fadenyaw ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya minnu bɛ bila jateminɛ ka kɛ a ko la u ka bɛn nka Fala ye an b'a fɔ an ka minisiri ye n yɛrɛ terikɛ don on ont fait tes awatena ensemble en 2005 on ont nous n bɛ min fɔ a ye a ko kuma dɔ la ko gafe dɔw bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ kunnafonidilaw tɔ ye n'o ye dɛ ko faso ka gafe dɔw k'a bɛ ye mɔgɔ dɔw bolo k'u bɛ kɔ kan Fala ye o ye fonctionnaire de ye minnu bɛ sigi réunion baw kɛnɛ kan olu de b'a photo ta k'a ci u ma olu de b'a ta k'a d'u ma o tɛ journaliste nɔ ye donc ministre y'a kuma fɔ ko journaliste tɛ dɛ monsieur le ministre c'est pour que an b'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ gouvernement ta ɲɛdɔn a ye to ka anw fana wele an ka fantantanni ninnu an k'o d'aw ma a k'o fara aw ka belebeleba ninnu kan komi aw b'a ɲɛdɔn aw y'a tubabukan fɔlabaw ye an kɔni y'a kanfɔlaw de ye mais an bɛ min fɔ aw ye aw bɛ fɛ ka baara min sigi sen kan an na anw taala de ye ɲɔgɔn ye a tɛ se ka taa k'anw don cogo si nin y'aw siɲɛ 3 ye aw b'a lajɛ kɛ fɛn ma fɔ an ye nka an sigilen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na Fala y'o don dɛ i ye chargé de communication ye o i bɛ kuluba o dɔ de b'a i ka kuma lase i b'a di dɔ de ma dɔ de b'a baara k'i ye i yɛrɛ t'a k'i yɛrɛ ye o n'a dannu yɛrɛ t'aw ma mɔgɔw t'a mɛn o parce que Mali gouvernement sinsinnen don téléjournal de ka français la maa joli b'o mɛn journal min bɛ kɛ bamanankan na mɔgɔ dɔw yɛrɛ t'a bɔ heure yɛrɛ dɔn ORTM na mɔgɔ yɛrɛ camanba yɛrɛ tɛ ORTM yɛrɛ filɛ ni kobaw tɛ donc o ɲuman ye min ye u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan sisan anw fana ka maakɔrɔw bɛ yen
wala journaliste cɔkɔrɔbaw ba anw bolo minnu fana n'u ka fɛɛrɛw don u ka s'u fana ma k'u fana ɲininka u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min u kana anw yɛrɛ ɲininka dɛ mais kɔrɔw b'a anw na bi faw b'anw na bi minnu bɛ kunnafoni di la mun b'a dɔn ka tɛmɛ anw ka fala ye u ka se olu fana ma u b'a fɛ ka fɛn min sigi sen kan an b'a dɔn nka an ti fɛn fɔ de n'u dɛsɛra u b'an wele o nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda de ye an y'u ye su in na u ye fɛn caman fɔ a ɲɛna an bɛ dugawu kɛ halisa a tɔ ala k'a sinsin jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ kibaruya ka kɛ cogo min an kɔni bɛ min d'u ma fala ye hali o réunion u y'a bɛɛ kɛ tubabukan na u k'u jija an ka kanw u kana ɲinɛ dɛ n'u ye fɛn fɛn kɛ cɛ dɔ bɔra an ka sanga sɔrɔ ni kan jumɛn ye hali n'a kumana su in na maaw t'a lamɛn de a tɛ k'a fɔ subaga na o bɛɛ b'a mɛn o walima de fala ye o baara o kɛra min ye minisiri min bɛ baara ko kunna ale fana ye pɔmpisiw fara ɲɔgɔn kan fala ye ko su ni tile baara daminɛtɔ don ko min kun bɛ i ka cɛ ka kuma de fɔ nka n y'a to yen ko taji tɛ yen ko su ni tile baara ko n'i y'a mɛn ko su ni tile ko k'a sɔrɔ ko taji bɛ yen kɛ wala i ka cɛ ni sɛgɛnna dɛ kuma o kuma hali bi turu sera a ma ko esansi banna tugun ne ko n k'a ka ta da ala kan ale yɛrɛ est ce que bamakɔ esansi tigi bɛɛ m'a dɔn ne yɛrɛ mana jɔlen ara na kuma b'a fɔ ko sen kɔni ko non kɔrɔ bi kɔni b'a sɔrɔ kɔfɛ a bɛ ne wele a b'a fɔ ko ko kɔrɔ ko k'a banna tun est ce que pɔmpisiw m'ale dɔn ka ban donc u ye pɔmpisiw fara ɲɔgɔn kan baara in kan ka kɛ cogo min k'a ɲɛf'u ɲɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ayiwa fala ye wulikajɔ daminɛna mɔbiliw nɔfɛ dɛ mɔbili minnu tigiw ɲinɛnen n'u kɔ u ye dɔw cɛ ka taa n'u ye fourrière la ka ban kan i b'a dɔn maa min b'a ko kunna polisi directeur général inspecteur général de police Yusu Kone a yɛrɛ de b'a ko kunna wa a taara nɛgɛ don a yɛrɛ de taara nɛgɛ don mɔbiliw la k'u k'u koronto ka taa n'u ye bi a ye kuma kelen kɔni fɔ o kɔni diyara ne tulo ye kosɛbɛ k'an kana bila an kunna ko taji bɛ ban ko taji tɛ ban a ye station bɛɛ dayɛlɛ sa kɛ anw fana b'a fɛ a ka kɛ ten o a ka d'anw ye nin kuma ninnu ka d'anw ye o sinon DNCC directeur bɛ tilen k'a fɔ ko non ko taji tɛ se ka ban k'olu b'a dɔn u nana ni min ye a ka d'an ye mais an tɛ station bɛɛ de dayɛlɛlen fana ye minɛ wa an fana ka marabolow bɛ yen Segu bɛ yen San bɛ yen Moti bɛ yen Bila bɛ yen Kucala bɛ yen Fana bɛ yen olu n'u Tɛnkundugu n'u Bolomadadugu caman bɛ yen taji ma se ka se olu fana kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u k'a se yen fana komi ko mɔbili minnu cɛtɔ filɛ nin ye ko bɛna taa n'u ye yɔrɔ caman na fala ye wolomasiri tabaw ye ta kɛ Masaranka nala bi tuguni min ye bamaciwale kɛbaw ye u solila ka t'u sɔgɔmada fo hɛrɛmakɔnɔkaw fɛ yen a ko ma bɔ foyi fɛ mɔbili moto 4 u sera k'u bolo daw kan dɔw fana tumutu marabolo la olu fana tun ye wulikajɔ dɔw bolo da sunpikaw fɛ yen min ye pankuru ye ale olu fana bɔ baara la pewu n'ala sɔnna a ma sini baro kɛlɛtigi ka communiqué an na o da maaw tulo kan min ye an ka wolomasiri tabaw ka minisiri Burkina ta ani Niger ta olu bɛ baara la Niger kaw fɛ AES hukumu kɔnɔna na cɛden minnu bɛ n'a fɔ sa ko force unifiée de l'Azawadi Sadio Kamara ale taara sa yaasa olu ka bilali sen kan u bɛ se ka sigi cogo min na min ye o baara senfɛ sa u taara bɔ général de brigade général d'armée Abdramane Chani ye ale y'u bisimila ninnu fana ka faama sigiyɔrɔ la fala ye maa min tun bɛ kɛnɛ kan sa général de corps d'armée Sadio Kamara ale tun ye kumatigi ye ale kɛrɛfɛ min tun bɛ yen n'o ye Burukinakaw ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye o ye Célestin Stempore ye min ye général d'armée Modi Saliu ale tun bɛ Niger tɔgɔ la baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Niger masakɛ ale ka baarakɛyɔrɔ la min ye fɛn tɔ AES force unifiée ko o lawulili k'o jɔ k'o baaraw sigi sen kelen kan u taa kun ye o ye Nizɛrikaw fɛ sabula yen de a kɛlɛdaga bɛ yen de kɛlɛdagatigi ye o fana ye Burukinabe fala ye baaraw kan ka kɛ cogo min na sa Sadio kɔni ye o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Chani ye na ala sɔnna a ma sini a lawaleyali baaraw bɛ daminɛ Sadio yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ Nizɛrikaw fɛ nin waati in na fala ye o baaraw olu hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ kalanko kunna ko k'a da kalandenw tulo kan kalanden somaw tulo kan ekɔli karamɔgɔw tulo kan kalan dɛmɛbaaw tulo kan maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ kalanso kɔnɔna na ani kalanko fɛn bɛɛ lajɛlen ko u kun ye min fɔ octobre kalo tile 26 communiqué kɔnɔna fala ye
ko kalanta ye ntɛnɛndo ye novembre kalo tile 10 mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiri ko sa k'a b'a ɲini ekɔli karamɔgɔw kalandenw ni bɛɛ lajɛlen fɛ an ka labɛnw sabati yaasa an denw u ka segin ka taa kalanyɔrɔ la ka taa baara kɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min fala premier ministre ale ni chauffeur ye ɲɔgɔn bisimilalen kɔnɔna na kuma caman fɔra ma bi su in na sa premier ministre ye dantigɛli min kɛ bamanankan na ani chauffeur ka laseliw an ka jɛ ka o lamɛn. Non, je crois qu'an bɛ kɛnɛ min kan bi nin b'a yira de k'a fɔ aw ye baara mun kɛ ni kuma diyara n'an b'a fɔ aw tɛmɛra aw ka baara kan n'i tɛmɛra i ka baara kan a ka kan vraiment tasibila ka kɛ ka ɲɛsin aw ma parce que an bɛ wagati min kɔnɔ wagati ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ko ko sarasu n'i ko escorte ou bien n'i mana fɛn fɛn fɔ o sarasu ka baara ye mais ka camion boli terroriste bɛ fan bɛɛ ani jugu bɛ yɔrɔ min na je crois que o tɛ chauffeur ma contrat signé o kama o la n bɛ k'a fɔ n ko aw tɛmɛra aw ka baara kan parce que aw ka baara de ka mobili boli mais n'i ko ka mobili boli ka nin risque bɛɛ lajɛlen to vraiment ka kan k'aw fo ka wale ɲuman dɔn jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara min na u bɛ a yira de k'a fɔ jusqu'à quel point aw cɛsirilen don n ye aw ka kuma bɛɛ lamɛn mɛ sani n ka don la fɔsɔ vraiment hali bi an bɛ cɛ wuli bila n ma wuli lase aw tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ gɛlɛya min b'aw kan armée ye se ye fɛn fɛn ye pour que chauffeur ni bɛ se ka kisi aw ka se k'aw ka baara kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la et que armée b'a ka baara la pour que vraiment an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la k'aw fo ka wale ɲuman dɔn hali bi bi in na kɛlɛ min don fana n'a jateminɛ depuis ni crise de carburant in cɛ daminɛra cɛ kunnafoni jugu mun bɛ se ka don jamana kɔnɔ mun bɛ to ka na ni gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ a jateminɛ o bɛɛ b'a la mais nin bɛɛ de bɛ ka jira k'a fɔ nin bɛɛ de ye complot ye complot mun don fɛn caman b'a kɔnɔna la mais je crois que ala barika la maliyɛnw bɛ a faamuya parce que aw yɛrɛ ka wulikajɔ o b'o yira je crois que mɔgɔ caman bɛ yen sarasiw fana b'u ta la mais citoyens fana b'u ta la parce que ka taa si cɛran na i ni degunnen i bɛ carburant ɲini na a tɔɔrɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kan je crois que ala barika la an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo vraiment u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la mais hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya mun don a ka ca ala fɛ an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la. Ni sɔgɔmada n'a rencontre tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye jamana y'an considéré k'a dɔn ko tiɲɛna an fana an bɛ ka baara min kɛ jamana bɛ k'o dɔn an ye an bɛ jamana fo la an bɛ Asimi Goïta fo k'a ka jɛɲɔgɔnw fo la. Vraiment, ça nous va droit au cœur. Le fait que le Premier ministre nous a accordé ce faveur d'appeler les syndicats des conducteurs routiers du Mali pour les remercier spécialement par le travail qu'ils sont en train de fournir par le cheminement des transports. Moi, je pense qu'on ne fait qu'à remercier le gouvernement, le président de transition et le Premier ministre et son gouvernement. Le Premier ministre nous a appelés, c'est pour nous encourager dans notre boulot. Et au fait, nous avons eu par contre des situations un peu aussi à expliquer. Et en réalité, nous avons trouvé de satisfaction. Fait que lancer des messages par rapport à les propos des chauffeurs. Le Mali, c'est eux c'est le Mali. Donc ils sont dévoués à travailler et je les encourage vraiment à travailler dans la plus grande dignité parce que le Mali nous interpelle tous. Aujourd'hui, c'est inoubliable. On a été reçus, vraiment on est contents. Nous, tous les conducteurs, on est contents, inoubliable. On remercie vraiment l'ensemble du gouvernement. Et on lance un appel à tous les chauffeurs, que ce soit les chauffeurs routiers, urbains, inter-États, de s'impliquer pour quand même essayer quand même d'aider ce pays-là. Aïwa, fala ye amta segu ko segu banque u deselo no ka wardi mawma fala ye ka sabu ke munye min ye kurantigɛ ba mali min bɛ segu bi wa u ka groupe électrogène gasoil fana tɛ ka sɔrɔ ka kɛ o la dugudenw ko banque tigiw ma fala ye ko nin y'u nɔ ye dɛ ko kurantigɛ ba in kɛra ya u ma se ka pano san ka sigi u ka banque la u y'o de f'u ɲɛna k'u ka pano ɲini ka sigi u ka banque la parce que kurantigɛ ba in kɛlen maa caman yɛlɛmana pano na o yɔrɔ banque kɔni tɛ se ka fɔ ko wariko kɔni b'a la o
e yiri mani ci ka taa lɔgɔ san n'a sera ko lɔgɔ tɛ a yɛrɛ ye min a n'o f'i ye o bangi ko wari tɛ yen segukaw olu kɔni bɛ muɲu na fɔlɔ tajiko ka se ka sigi baɲangara ni moti fala ye kurantigɛ a ye kalo 1 sɔrɔ ye koyi min ye nin sigiyɔrɔ 2 in na a yɛrɛ sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛ dibikuru o de cɛla nin waati in na taji tɛ ka ye ɲɛna kuma tɛ ka sɔrɔ gurupu kelen-kelenni minnu tun bɛ yen n'olu kuntigiw kɛlen don ka kɛ wanaw y'a ko la olu fana ka taji banna kuran fana tɛ ka ba sigi ten kosɛbɛ dugudenw u ko nin ko in ni dusukasi bɛɛ lajɛlen tɛ se ka da kɛnɛ kan ko bi na jamanakuntigi bɔra ka kuma min fɔ o donna olu sɔlɔmɛ fɛ wa olu y'o faamuya kosɛbɛ moti kɔni kɔnɔna na min ye ko in ye a kɛlen don ka tiɲɛni don sɔrɔkɛlaw kun bi kosɛbɛ muso dɔw bɛ ale bɛ yiriden de feere seware sugu la a ko san kɔni olu ta bɔra dogo la koyi sabula yiriden tɛ se ka mara tuguni cogo si la wa a yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛna a tɛ ka se ka na denmisɛnnin dɔ fana bɛ yen o fana ye jagokɛla ye o fana y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na kɔni ala k'i ci i ka jɛgɛ sa k'i b'a mara a bɛ kɛ saridini y'i bolo k'a sɔrɔ i ma taa n'a ye yɔrɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ la jamana ɲɛmaaw u jigi b'u ka fala ye u bɛ ka kuma minnu fɔ olu ka nɔ ye u ka don nataw olu la feerelikɛla muso dɔ fana bɛ yen o fana ko waleya in ko kɔni k'a jugara olu ma kosɛbɛ tiɲɛ na kurantigɛ a y'a to olu ka sɔrɔ jiginna kosɛbɛ wa hali olu tun bɛ se ka baara minnu kɛ u yɛrɛ ye k'u bolomayɛlɛma kɔnɔna na o si tɛ ka se ka sɔrɔ baarakɛ ɲɛmɔgɔw fana y'a jira sa ko kurantigɛ in kɔni kɛlen don k'olu ka baaraw gɛlɛya bi maa dɔw yɛrɛ u y'olu bila olu ka to so min y'u ka gurupu ye olu fana aw fana ma se ka pano san wa fala ye ni nin kajibina wariba in b'i bolo ni y'a baarakɛyɔrɔ tɔgɔ fɔ sa bɛɛ bɛ kule o bɛ se ka kɛ cogo di k'aw ti pano dɔ ɲini ka mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la nin tileba in bɛ k'an jeni cogo min o hukumu kɔnɔna na fana baɲangarafaw fana fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ko nin ko bɛɛ lajɛlen an k'a to faso bɛ ka baara minnu kɛ u nana taji lase baɲangara ni moti kɔnɔna na yan'o cɛ min ye dugubaw ye k'olu kɔni de tɛ se ka taa yelen kɔ n'o tɛ ko min ye togodaw ye wa fala ye ko kuma bɛɛ olu bɛ nin dibikuru in na koyi lanpan tɔrɔsi o kɔni kuranko kɔni o ye n'i nana dugubaw de kɔnɔna na bi u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni jigi bɛ jamana kan bi u jigi b'a kan sini nin bɛɛ lajɛlen dusukasi k'a bɛ dakun tɛ lɛfɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ jamana ɲɛmaaw u ɲɛ b'a la u cɛsirilen bɛ baara min na o b'a to olu k'u mada nin waati na k'u kɔnɔ nka o fana ka muɲu ko danna y'a la sa dɛ n tɛ ko kabini ɔkutɔburu kalo tile 2 olu bɛ dibi la nin waati na wa halisa a tɛ ka sɔrɔ taji a tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la kuma tɛ ko ka taa kɛlɛ k'a nɔfɛ k'a san k'ale minnu tun y'a san k'a mara fala olu fana ta banna kajolo telefɔni n'o ye orange ye ani malitel ni telecel k'a si tɛ ka sɔn olu fɛ an bɛ opération na aw ka tele o tɛ sɔn o fila tɛ taa o fala o fila tɛ taa dɛ anw de b'a tigɛ k'an ka opération kɛ baara min bɛ sen na sa olu ka telefɔni tɛ ka se ka basigi o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ ka gɛlɛya don u ka baara la dugudenw ko ten ko sabula olu bɛ ci caman ɲɛnabɔ ni telefɔni ye k'a sɔrɔ i ma taa sugu la i ma taa dɔgɔjɔ kɛnɛ dɔw kan ko nin waati in kɔnɔna nin y'u dɔgɔkun kelen telecel malitel ni orange a si tɛ ka marché a ye dugawu kɛ ni kɛlɛ banna ka nɔgɔya n'aw ka yɔrɔ basigira a bɛɛ bɛ marché jɛgɛ wusu fala n'o ye cɛ kurulen ye k'a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ kucala dɛ min tun bɛ feere 650 o taara yɛrɛ sɔrɔ 800 na bi min ye feerelikɛlaw y'a yira k'a fɔ jɛgɛ yɛrɛ de tɛ ka ye sugu la kuma tɛ ko k'a feere k'u ye ɲininkali kɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati kɔni na kɔni ko min ye baji k'o yɛlɛlen don kosɛbɛ ko jɛgɛ caman tɛ ka se ka sɔrɔ nka ko in yɛrɛ fiɲɛ yɛrɛ ye min ye jɛgɛ bɛ taa ta yɔrɔ minnu na dɛ o de tali ka gɛlɛ sabula tajiko gɛlɛya o bɛ a la nin waati in na fana kajolokaw fɛ yen tuguni fala ye ko kabakurunin de tɛ ka ye kajolokaw fɛ yen o ko ten dɛ k'olu ka kabakurunin bɛna ka bɔ yɔrɔ min na i b'o dɔn wa Côte d'Ivoire minangolan don finikolan don wa olu bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ na a ye nin waati na k'a dɔgɔyara u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye basigibaliya min bɛ yen ani Côte d'Ivoire kalata min tun bɛ sen na ko kajolo muso in jiginna o la kabakurunin aw kan ka se k'o dilan kɔni ne yɛrɛ hakili la k'a fɔ bayɛlɛmali baara minnu bɛ kɛ u bɛ taa projet ni fɛn minnu sigi u fɛ yen u yɛrɛ kan ka se k'u ka kabakurunin dilan wa n'a ma se ka dilan fala ye an b'a ɲini madame le gouverneur de Sikaso fɛ
a ka a baara dɔ bolo dɔ sigi sen kan ka taa kajolo musow dege kabakurunin dilan na an tɛ se ka nin bɛɛ san ka taa nin bɛɛ ɲini kɔ kan u ka t'u dege kajolo musow ka se ka kabakurunin sɔrɔ n tɛ k'a fɔ kuma ma ko Côte d'Ivoire ko élection min ko de y'a gɛlɛya o tɛ dɛ basigibaliya de bɛ sira kan sisan kosɛbɛ nka fɛɛrɛ ye min ye a yɛrɛ k'aw ka kabakurunin dilan madame le gouverneur an b'a ɲini fɛ i ka kajolo musow fara ɲɔgɔn kan n'o ye madame Kante on femme nous hein ale y'an muso ye fala ye an b'a ɲini ale fɛ a ka taa kabakurunin dilanyɔrɔ dɔ dilan min ye kajolokaw fɛ yen u ka n'u sigi k'a fɔ k'u b'o bɛɛ lajɛlen ɲini gunam sifin damadɔw fala ye nakɔ baara kalo 9 olu bɛna o kalan kɛ kalan in kɛ kun ye mun ye sa u yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ dege min ye denmisɛnnin 14 o de sugandira musaka ale bɔra Swiss Contact yɔrɔ ani min ye dire gunam yɛrɛ conseil régional maaw ye yaasa ka se ka nin baara in sigi sen kan k'a kɛ kun ye sa kalo 9 ma ban directement foro segukaw fɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden hukumu kɔnɔna na dugu kɔnɔna na Segu donbolo kɛra olu ye fala ye min ye segukaw fɛ yen sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye ɲɔ o tɔni 20 o dira malo tɔni 5 o dira baɲumankɛ dɔ n'o o ye fasoden ɲuman dɔ ye ni jagokɛla don segukaw fɛ yen ale de kɔni waleya in di bisiki pake 500 ko k'o di wolomasiri tabaw ma u k'o bilo ka nbala kɔnɔ n'u bɛ taa kɛlɛyɔrɔw la yaasa ka se ka lakana kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko Mali ka bon gamu kɔsa in na ale kɛlen don ka wulikajɔ boloda sa ko Kidali Tɛnkudugu n'a bolomada dugu fɛn fɛn bɛ yen k'a na t'i ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kan fala ye Kidali duguni fitinin dɔ bɛ yen ko Koniba nin an ka Koniba tɛ kelen dɛ Koniba Kulubali n'o tɛ kelen nin ye dugu ye ko ye maa caman de tun y'u sigiyɔrɔ bila nka ko Ala barika la min ye gouverneur ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'o Elhaji Gamu ye dɔw maa 100 ɲɔgɔnna olu segira ka na Koniba dugu kɔnɔna na min ye gouverneur o la sa ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ n'o Elhaji Gamu ye ka t'i ɲɛda u kan ka t'u lajɛ u segilen ka na min ye dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin u ma gouverneur yɛrɛ ni a ka cakɛda bolo minnu bɛ a ka marabolo kɔnɔna na a service ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen y'u fara ɲɔgɔn kan k'u don mobiliw kɔnɔ ka sira minɛ sa ka taa min ye kuluwow bɛ tɛmɛ cogo min na cɛncɛnfuga bɛ taa ci ten fo ka taa se dugu in ma n'o ye Koniba ye maa minnu bɛ sa ni jibondow kun kan ka dilan u ye Elhaji Gamu a yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka n'a lajɛ jibondo min ni faso ye wari di ko k'a dilan a y'o y'a ɲɛna fala y'o dilanna dɛmɛ min kan ka kɛ u ye kɛnɛyako ta nasira fɛ o baaraw fana bɛ sen na u nana ni balo fana ye ka na di u ma waleya in kɛ kun ye sa faso yɛrɛ ka se ka fasodenya baara k'o kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen na a kɔni y'a jira sa ko Konibakaw ninnu kun y'u sigiyɔrɔ bila pewu u bɛɛ lajɛlen kun taara nka min ye armée ka se sɔrɔli san 2 hukumu kɔnɔna na olu ko k'a ka ɲi u ka segin ka na u faso la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu fana ko k'u tɛ se k'u to ten dugu maa ninnu sa komi u maa 100 ɲɔgɔnna segira tɔw fana bɛ labɛn na ka na maa fɔlɔ minnu nana kɔni Koniba dugu kɔnɔna na bi Kidali marabolo la fala ye u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛ segin tuguni olu ye min ye ɲani na u ye min ye tile kɔnɔ dumuni kelen na u ye min ka ji mini jiko dɛsɛ la o t'a to olu ka taa tuguni Elhaji Gamu fana y'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni baara min bɛ yen n'o kan ka kɛ u ye ko a minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna na dɔɔni dɔɔni gouvernement kɔni y'a kun fɔlɔw kɛ wa minnu fana bɛ yen n'o u ye kabilatigiw ye n'o ye dugutigiw ye ale ni fraction ɲɛmaaw ye ka taa se hamo ɲɛmaaw ma maa minnu bɛ jitɔ yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi a fɔr'u bɛɛ ye bɛɛ ka sigi u ka na bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na Elhaji Gamu kɔni ye layidu ta u ye lakanako kɔni u kana jɔrɔ o la fiyewu ale a tɛna faamu ma wa min ye wolomasiri tabaw ye fana u na bila olu ka hukumu kɔnɔna na yaasa duguden minnu tɔ minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka na cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ y'a laɲini cogo min Kayikaw fɛ yen fala ye Kayi dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Fuseni Dawula ko min ye sanubɔyɔrɔ b'an ka jamana kɔnɔ Sajolakaw fɛ yen Semos SA olu ye scanner kura d'u ma han fala ye scanner in k'a kɛra sa ka u dɛmɛ yaasa u ka baara n'o o y'u ka plateau technique ye ale baaraw bɛ se ka larawuli cogo min na ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Semos ye a fɔra k'a tanu ni waleya in na min ye général de brigade Musa Sumari fɛ n'ale Kayi gouverneur ye Kayikaw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya jira kosɛbɛ min ye Fuseni Daw ye dɔgɔtɔrɔso min don ncinin tɛ a bɛ belebelebaw fɛ an ka jamana ale kɔnɔna na Direkaw fɛ yen baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka baara sigi sen kan
ni o ye kalanko ta nasira ye dire ye kalanko bɛ se ka sinsin cogo min u y'u ka jɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛ min bɛ tali kɛ baara ale taabolo kura na a sigicogo kura la sen kan jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ don a la yaasa ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye ekɔli karamɔgɔw ye olu minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛ n'olu ye bɛ fɛ ka ekɔli karamɔgɔya kɛ direkaw fɛ yen olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na hakilisigi ale ni basigi kɔnɔna na u y'o o kumaw fɔ ko ni ala sɔnna ma kimɛli o na kɛ waati ni waati ka kɛ ni ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka taa kalan kɛ fu falaki u tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ n'o ye volontaire ye fala ye nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ ko ka bɔ kwaji jamanaw la fala ye ka na an ka minɛnw nali kajibina kuma sugu bɛɛ fɔra a la yaasa ka se ka pereperela tigɛ minisiri aluseni sanu ni ale y'an ka jamana nafolo minisiri ye ka taa se musa galabu ma ani madina u ye juraw wele fala ye n'o ye chargeur maaw ye ba kisima ninnu ka gurupu maaw u y'u wele maa mun bɛ yen n'o o ye sema yɛrɛ ye n'o o ye jɛkulu ye fala ye u yɛrɛ wele k'u ka n'u dantigɛ dantigɛli kɔfɛ chargeur ka président ba mali kɔnɔ ale ye tɔgɔ de ko kisima sila nka an b'a wele ko ba kisima an ka jɛ k'a lamɛn arajo mali mɔgɔw ka kuma bara la. Ne Kisima Sila ye président du conseil malien des chargeurs. Aw ka baara taabolo kɔnɔ fɛngɛ min kɛlen tɛ ni sisan nɔ a bɛ se ka mun fɔ a ka baarakɛ ɲɔgɔn Bon, an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ ani chargeur bɛɛ ma. Nin baara ninnu ni fili ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ mais min ka ɲi mɔgɔninfinw ka information ɲini ka a faamu ka sɔrɔ k'a ceri mais ka mɔgɔw la ja wuli k'a sɔrɔ a ma s'o ma n'i ye jateminɛ kɛ chargeur yɛrɛ ka intérêt bɛ nin na parce que tuma dɔ olu bɛ conteneur di armateur ninnu ma olu camion t'u bolo e n'u bɛnna kan k'a fɔ k'e bɛ minɛn bɔ Chine ka na n'a ye bon u y'o de éviter sisan pour que k'o mankan nɔgɔya u ni clients cɛ parce que tuma bɛɛ anw bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc n'i ye minɛn di ka bɔ Chine k'a fɔ k'u kana n'a ye fɔ Bamako a bɛ se ka kalo 4 kalo 6 kɛ bon e chargeur dun ni u y'a ye e y'a ye o ka gɛlɛn ma u y'o de article ta kɔnɔ n'o o kalo 4 kalo 6 ka ca i ma n'a y'i ja i bɛ se ka contrat bɔ a ma k'a fɔ bon sisan n ka minɛn b'aw bolo Dakar a mɛnna yen aw ma se ka solution sɔrɔ ka na n'a ye a ka di ne yɛrɛ a kan ka minɛn de n yɛrɛ bɛ na n'a ye ne hakili la o y'an ka faveur de mais mɔgɔw y'o de ta k'u yɛlɛma k'u ko k'u tɛ Mali ka minɛn ta u m'o fɔ mɔgɔ si ye u bɛ minɛn ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ka minɛn bɛ yen SEMA CGM b'a kɛ compagnie bɛɛ b'a kɛ an ni compagnie bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ sigi ka fɔ b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc pour que ka bɛɛ lajɛlen assurer Mali ka minɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka tali sɔrɔ ni gɛlɛya sɔrɔla conseil malien chargé bɛ ka se ka gɛlɛya bɔ yen litige min bɛ hali ni mɔgɔ cɛ an b'an da don a la an b'u fo yan yɔrɔ la tuma dɔw la u bɛ gɛlɛya sɔrɔ anw yɛrɛ b'an digi u kɔ b'a kɛ an ka conteneur dɔw bɛ se ka minɛ jagokɛlaw bolo kalo 6 kalo 7 mais an bɛ a ɲini u fɛ k'u ka jɛ a fɛɛrɛ kɔ parce que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ kan k'an bolo di ɲɔgɔn pour que an ka bɔ jamana kɔnɔ mais min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ kɛ an k'an jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ jagokɛla kɔni nin t'an bɔ an cogoya la nin t'an bɔ an cogoya la a ma bi société bɛ kɛlɛ k'an nɔfɛ de an ka taa baara k'u fɛ SEMA CGM bɛ Mexiland bɛ a ka ca padlock société bɛ a ka ca min bɛ na ni Mali ka minɛn ye mɔgɔ kelen tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɔ o la o olu ka intérêt don u yɛrɛ ye min fɔ u bɛ tila ka boli mɔgɔw nɔfɛ pour que mɔgɔw kana ni minɛn ye mais anw yɛrɛ de b'a ɲini u fɛ chaque fois ni gɛlɛya bɛ an ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma o kun ye mun ye conteneur kelen mana d'i ma sisan a bɛ kalo 3 kalo 4 kɛ mais i b'a sɔrɔ e yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka na tile 15 donc pour que kana gɛlɛya sɔrɔ jamana fana ka se ka approvisionner teliya la anw ka laɲini yɛrɛ ye o de ye a bɛ se ka teliya cogo min minɛnw bɛ na cogo min sinon a ma dabɔ nin kama mɔgɔw kɔni y'a ta dɔrɔn min ka d'u ye u y'o kɛ mais ani tiɲɛ ka jan kojugu. Ne tɔgɔ ye Musa Kalifa Barayibo ne ye SEMA CGM Mali baarakɛla ye donc ne de chargé len don client ka problème la anw ni transporteur bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mobilitigiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc e ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni degun b'a kan a degun b'i yɛrɛ sɔrɔ donc an ye réunion kɛ siɲɛ caman u ye degun ɲɛfɔ an ye bi in na conteneur min yɛrɛ bɛ Dakar minnu descendre ka na taa 200 la Abidjan fɛnɛ kelen don dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ depuis kalo 3 ɲɔgɔn na conteneur dɔw bɛ ma se ka na donc client bɛ ka mankan ci an na la an ka baara taabolo la papier min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko connaissement o ye conteneur minɛ ye donc o connaissement kan sariya bolo dɔ sɛbɛnlen b'a kan
a sariya bolo 10nan donc n'an b'a fɔ o ma ko clause 10 donc ni gɛlɛya bɛ baara kɔnɔ donc o bɛ bila sen kan pour ka ɲɛfɔ client ye donc nin baara kɔnɔna mɔgɔ ye note ɲini an ye kunnafonidi min kɛ mɔgɔ caman ma faamu dɔw yɛrɛ y'a yɛlɛma a kojugu kan an ka nafa t'a la k'a fɔ k'an bɛ problème lase an ka client ma an bɛ boli k'u nɔfɛ dɔ kana an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka fɔ k'i bɛ ka wuli tuguni ka fɔ k'i bɛ problème lase o tigi an client ma an tɛ se k'o kɛ an ka intérêt t'a la donc an y'a kɛ dɔrɔn juste ko conteneur caman bɛ port la sisan le temps an ka se ka conteneur ninnu bɛɛ bɔ port la ka na n'u ye Mali kɔnɔ donc kɔrɔ fɛn fɛn kan ka kɛ o kɔrɔ dɔ bɛ jɔ fɔlɔ o par exemple ni mɔgɔ min kan ka chargement kɛ Chine bi donc an b'a fɔ non i tɛ se ka chargement kɛ Chine bi k'a kɛ belle traite la mais n'i yɛrɛ b'a fɛ k'i ka transport kɛ ka bɔ Dakar san ka na Bamakɔ i b'i ka chargement kɛ Chine ka na bila Dakar donc n'a Dakar Bamakɔ i yɛrɛ bɛ jɔ n'o ye problème t'o la maintenant conteneur fɛn fɛn kɔni bɛ port la bi ni anw kan ka na ni min ye an bɛ na n'o ye a bɛ se ka waati de ta fɔlɔ client bɛ se ka pressé sariya taabolo 10nan in kɔnɔna na a fɔra ni client min pressé la n'a ka d'a ye n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye a bɛ se k'a fɔ bon a ye ne ka minɛn diyan ne yɛrɛ bɛ na n'a ye n b'a ta ka na n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka n'a ye Bamakɔ donc o sariya in don explique la client ye ni mɔgɔw m'a faamuya donc caman y'a yɛlɛma a kunjugu kan jusqu'à ce que a sera fanga faamaw ma donc faamaw y'an wele sɔgɔmada in na donc an ka kuma bon alhamdulilayi an ye ɲɔgɔn faamuya bon n'an ma sigi ka kuma tɛ ɲɔgɔn faamuya. Ayiwa an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la Fala ye ko farafinna kɔnɔna na jamanakuntigi 10 bɛ yen minnu si ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye Fala ye kɔsa in na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi min yɛrɛ bɛ yen bi ni ale kɔni si ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye farafinna kɔnɔ ani n'a ka jamana mara ka ca ni diɲɛ bɛɛ jamanakuntigi bɛɛ ta ye o ye Kamerunkaw ka Paul Biya ye Fala ye Paul Biya si bɛ san 92 la a bɛ fanga la kabini san 1982 san wa a kɛra jamanakuntigi ye tuguni nin y'a san 43 ye a bɛ jamanakuntigiya la wa min ye kalata ye a ye se sɔrɔ a la wa a y'a yira fana k'a fɔ ko Zen min ye Paul Biya ka kalata kuncɛli baaraw la a y'a yira k'a fɔ ko Kamerun bɛna na wuli k'i jɔ Zen ko Kamerun bɛna na Fala ye kana yɛlɛ cɛkɔrɔba ka kuma na dɛ ko Kamerun bɛna na taa ɲɛ min ye Paul Biya ye bi na jamanakuntigiw la sa ale de kɔni ka kɔrɔ ni jamanakuntigiw bɛɛ wa a ye mara min kɛ o ka kɔrɔ ni bɛɛ kabini novembre kalo tile 6 san 1982 1982 le 6 novembre a bɛ jamanakuntigiya la Fala ye ale kɔfɛ sa min bɛ yen n'o si ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Togokaw ka jamanakuntigi ye Jean-Lucien Savy de Tove ale si bɛ san 86 la nin waati na Togo jamanakuntigiya o bɛ ale de bolo a ye fanga yɛrɛ ta mɛ kalo tile 3 san 2025 o kɔnɔna na ale de kɔni bɛ nin waati na Togo jamanakuntigiya la k'a yira k'a fɔ ale bɛ yen cogo min Fala ye fɔri fana bɛ yen dɛ malikɛ 2 dankan kelen tɛ jamanakuntigi sabanan min bɛ yen n'o ka kɔrɔ ni bɛɛ ye bi farafinna kɔnɔna na Fala ye k'an kana fɔ Dramane k'an ka fɔ Alassane Dramane o ye ale kabini san 2010 a fana bɛ jamanakuntigiya la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a si bɛ san 83 la bi na wa min ye a ka fanga marali ko 4nan nin y'a taatɔ ye o kɛnɛ kan ale kɔfɛ sa maa min bɛna o ye Teodoro Obiang Nguema ye Basogo ale ye Guinée équatoriale jamanakuntigi a fana si bɛ san 83 la bi Fala ye min ye Obiang Nguema ye ale kɔni ye fanga ta bɛnkɛ a y'o de gɛn ka bɔ fanga la ko o kunkolo tigɛ pawu k'i sigi o nɔ na kabini san 1979 a sigilen don fanga la wa maa ma bila a nɔ na ani maa ma jɛ fanga t'a la fana maa min bɛ yen n'o b'o kɔfɛ n'o ye 4nan jɔyɔrɔ ye o ye Emerson Mnangagwa ye ale ye Zimbabwe jamanakuntigi ye san 82 min ye Zimbabwe kɔnɔna na kabini san 2017 ale fana bɛ jamanakuntigiya la Yoweri Museveni san 81 ale ye Uganda jamanakuntigi ye Fala ye san 39 a bɛ fanga la kabini san 1968 san ale bɛ jamanakuntigiya la Ugandakaw fɛ wa Zen ko tuguni ko jamanadenw de y'a ɲini k'a ka kɛ jamanakuntigi ye maa min bɛna o kɔfɛ jɔyɔrɔ 7nan na Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville ka jamanakuntigi san 87 a fana ye fanga ta kabini san 1979
ale bɛ Congo jamanakuntigiya la wa fo kana se nin waati ma démocratie fanga nalen Pascal Lissouba kun sera ka se sɔrɔ nka a tilara ka marifa ta ko o lawuli ka bɔ yen maa min bɛna ale kɔfɛ n'o si bɛ san 98 na o ye Abdelmadjid Tebboune ye n'o ye Algérie jamanakuntigi ye ale kɔni bɛ fanga la san 2019 ale ye fanga sɔrɔ Ismaël Oumar Guelleh Djibouti jamanakuntigi san 77 fala ye ale fana bɛ fanga la a mɛnna dɔɔni kabini san 1999 san wa fana min ye ɲɛmaa min don ale mɛnna jamanakuntigiya la kosɛbɛ farafinna kɔnɔna na farafinna jamanakuntigi min don a fana bɛ ŋanaw fɛ maa min bɛna o kɔfɛ taanan jɔyɔrɔ la sa o ye an ka cɛ ye n'o ye Bola Ahmed Tinubu ale si bɛ san 73 la Tinubu bibi na ale fana bɛ a sisan de ka ca nka min ye jamanakuntigiya kɔni a y'o daminɛ san 2023 min ye Muhammadu Buhari ala ka hinɛ la o bɔlen jamanakuntigiya la Tinubu de nana fala ye ni jamanakuntigi 10 ninnu de si ka kɔrɔ ni farafinna jamanakuntigi bɛɛ ye bi si wɛrɛ minnu si ka dɔgɔ an na olu ta fɔ nka maa min kɔni b'o numéro fɛn na o ye Ibe ye farafinna ale kɔnɔna na bi Syrie ani Nations Unies Conseil de sécurité maaw olu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna États-Unis ka yamaruya kɔnɔna na ɲangini minnu bɛ yen sa n'olu kun taara ka ɲɛsin Syrie Ahmed al-Sharash ma n'o ye Julani ye fala ye a n'a ka ministre de l'Intérieur Anas Kabat ko olu kɔni ko k'o ɲangini wuli ka bɔ olu kunna ɲangini sa a yirala k'a fɔ sa ko ka se maa 14 ka taa se maa 15 ma n'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Conseil de sécurité kɛnɛ kan maa kelen Chine ale de y'i yɛrɛ minɛ n'o tɛ jamana tɔ bɛɛ lajɛlen u jira ni sanction ye n'o ye ɲangini ye a wulili ye ka bɔ min ye ni maa kɔfɔlen 2 in kan Iran ni Israel fala ye min ye Libankaw ye halisa k'olu bɛ ka degun sɔrɔ han sabula min ye Israeliyɛnw ye u bɛ ka yen kɔni bon don o don ni marifa jugu ye Hezbollah ɲɛmaaw k'olu ɲini yaasa k'u bɔ baara la u ka ɲɛmaa caman bɛ yen bi k'olu dogolen don sabula a yɛrɛ k'a fɔ sa ko kɔni ni Israel bɛ ɲɔgɔn na hali bi wa min ye Israeliyɛnw ye u y'a yira sa ko maa kɔni bɛ u masuruna na k'u yɛrɛ ta Syrie ni États-Unis min ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri min bɛ Sirikaw fɛ yen ale y'a yira sa ko kibaruya minnu bɛ k'a fɔ ko min ye États-Unis ye k'o b'a fɛ ka t'i bɔlɔ turu Damas kɛrɛfɛla la ka base dɔ sigi a tɔgɔ la k'o kuma tɛ tiɲɛ ye bɛnkanko kuma min fana bɛ k'a fɔ ko wuluma lakanako taa na sira fɛ k'o fana tɛ tiɲɛ ye ko nka k'olu kɔni ni États-Unis bɛ baara la yaasa u ka se ka kuntilenna kelen sɔrɔ baaraw ka se ka sigi sen kan États-Unis bɛ k'u dɛmɛ yaasa basigi bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔna na cogo min na k'o baaraw bɛ sen na Sudankaw fɛ yen Sudan min ye baɲumankɛtɔnw ka tɔnw y'a yira ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko Sudan kɔni ko kɛra damatɛmɛ fala ye maanifin ni de kɔni bɔrɔntɔra ye fo ka taa caya min ye maa 82 ye olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka boli bi k'u sigiyɔrɔ bila El Fasherkaw fɛ yen a caman kabini novembre kalo tile 4 u bɛ k'u kunda nin waati in na Chad de kan maa 1,4 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka bɔ Sudankaw fɛ yen sa ka taa Chadkaw fɛ yen nin waati in na République Centrafrique kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw bɛ sa ŋaniya juguya sira fɛ sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira u ka service de renseignement ko olu maaw kɔni donna sa maa 6 ɲɔgɔnna a bɛɛ lajɛlen nanzarakaw ye k'u b'a fɛ ka ŋanamu boloda ka ɲɛsin min ye Centrafrique jamana ma lakɔlɔsili kɛra maa ninnu na kabini san 2024 min ye Belgicaw ni Portugal ka maa 1 sigana o minɛna Martin Joseph u y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni k'u kiiri la sabula a yira k'a fɔ k'a ye wulikajɔ minnu kɛ o ma bɛn yara k'a fɔ k'a kɔni bilara kaso la novembre kalo tile 4 san 10 kaso min ye espionnage ye sa ko a kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi Centrafricaw fɛ yen Nigeria olu ka sɔrɔdonbaga dɔ bɛ yen n'o ye avocat ye Femi Falana ale y'a yira sa k'a fɔ ko Donald Trump ye kuma min fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye k'a bɛ ka maaw hakili la fili k'a fɔ ko min ye kerecɛnw k'olu dajili bɛ ka kɛ nin waati in na Nigeriakaw fɛ yen k'o tɛ tiɲɛ ye ko wa ko Donald Trump ye min fɔ k'o tɛ se ka bɛn k'u b'a ɲini an fɛ nin kuma ninnu a ye jamanakuntigiba ye farafinna a kana na gɛrɛgɛrɛ wuli kuma tɛ Nigeria kɔnɔna na yen kɛlɛ diinɛ ko a man ɲi min ye Nigeria jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Yusuf Tugari ye ale yɛrɛ kumana ko in na a y'a ɲini sa k'a fɔ ko min ye u b'a ɲini ni fɛn fɛ Donald Trump fɛ a kana olu senkɔrɔma don o ka fisa a k'a fɔ k'a bɛ maaw bila k'u kɔ don ɲɔgɔn ma ka kɛlɛ wuli kɛlɛ min a t'a dan yɔrɔ dɔn sabula diinɛko kɛlɛ don a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ Nigeriakaw olu fɛ yen bɛɛ ni keleya ni cɛfɔ ni kan bɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ k'o sinsin o ka fisa k'olu kɔ don ɲɔgɔn na
ko bɛ wolo fɛn min na ko o cɛ man ɲi kosɛbɛ o t'a fɛ a sen ka ye o la min ye G20 jamana ɲɛmaw ye sa olu bɛ ɲɔgɔn ye la Afrique du Sud kaw fɛ yen Afrique du Sud kɔni y'a yira sa k'a fɔ o tɛna na mada la n'u bɛna na kuma kuncɛ kuma kɛ nin ko in na sabula Johannesburg kaw fɛ yen sa baara ninnu kɔni bɛ sen na u kɔni y'a yira sa k'a fɔ u bɛ se ka dantigɛli kɛ dantigɛli min bɛ tali kɛ u ka baara hukumu kɔnɔna na k'u to G20 ɲɛmaaya la Afrique du Sud ni Ukraine fala ye a yira sa k'a fɔ ko min Afrique du Sud kaw ka denmisɛnnin dɔw olu kɔni taar'u yɛrɛ sɔrɔ nin waati in na Ukraine kaw fɛ yen koyi min ye maa 17 u si b'a daminɛ san 20 na ka taa se san 39 ma ko olu kɔni maa dɔ de nana ka na i nɛn don u kɔrɔ k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye wariba kɔni bɛ sɔrɔ baara dɔ la fo denmisɛnnin ninnu taar'u yɛrɛ sɔrɔ dɔnbasikaw olu fɛ yen ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kalansen dɔ sen kan sa min bɛ tali kɛ mercenariat kalan na o la sa min ye Cyril Ramaphosa ye ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka sɛgɛsɛgɛliw boloda k'a yira k'a fɔ ko ninnu y'u yɛrɛ sɔrɔ nin ko la cogo min wuli ka jɔ ka kɛ u ka se ka segin ka na u faso la joona joona yaasa a ko kana kɛ mankan ye min ye o ko ye a y'a fɔ sa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sa o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fala ye an ka professeur n'o ye Umar Amadu Diko ye n'ala ka kalifa minɛ la novembre kalo tile 8 ni ala sɔnna a ma a ka janajaw kɔni o bilalen don Karidon na Bamakɔ yan min ye sini ye sa su ale ka ngana ka bɔ min ye kɔrɔwarikaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ fu waati u y'a yira sa ko pankurun kɔni ka ngana min ye a ka janajaw bɛɛ lajɛlen sa ani suganseliw bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ Karidon nɛgɛ kanɲɛ 10 a yɛrɛ ka denbaya la Kɛnsabugukaw fɛ yen ka ɲɛsin sunamɔgɔw ka misiri ma an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen an bɛ dugawu kɛ sa ala ka jamana kolosuma ala ka jamana basigi si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o d'an ma ɲɛmaw halisa ala ka u kɛnɛ to an kɔrɔ baaraw kɛcogo ɲuman na yaasa an ka se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a k'an bɛn sini lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma